ka aw bisimila radio Joliba ale fana ka min ye 105 kunga fɛn fu falaki Bamako yan nɔ an lamɛnnen do radio Joliba ka segukaw fɛ yen nɔ 100 murumuru kelen wala an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn aw minnu sigilen bɛ ka min ye kunnafoni gafe olu lakali kɔnɔ bi jumadon in na novembre kalo ale tile 19 san 2021 wala minnu ye kunnafoni gafe olu bɔra minnu b'an bolo kɔrɔ an bɛna lajɛ k'an da don u la walasa jamana kɔnɔ ani jamana kɔ ka bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ kunnafoni la cogo min na min bɛ tali kɛ laadalako la kunnafoni gafew an b'an da don bakurunba dɔw de la k'o lakali walasa min ye k'aw tulo lasɔmi k'a jira k'a fɔ min ye le soir de Bamako ye ale kumana a daɲɛ fɔlɔ la a jiralen bɛ k'a fɔ min y'an ka jamanakuntigi ye colonel Assimi Goïta ko ale yera kɛnɛ ka kunu kɛnɛ min n'o ɲɛsinnen don an ka sariya bon tigilamaw olu ka baara daminɛw n'o bɛ san 2021 ani san 2021 san 2022 ko fɔ n'u kama ko rentrée judiciaire lemanaw ko colonel Assimi Goïta a y'a yira k'a fɔ kuma waati de banna min ye waliyaw ye olu ka kɛ o de bɛ jamana taa ɲɛ an bɛna an da don o la soir de Bamako kɔnɔna la le Sphinx ale kumana lemanaw Sphinx y'a jira k'a fɔ ko min ye Bakari Togola ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛma kɔrɔ lemanaw ko nin waati na Bakari Togola ko ntɛnɛn nata ye ale ka kiiri kan ka tigɛ ko ka sababu kɛ ko miliyari 9 ani murumuru 4 ko a ye o dun wa ko ni ala ma jan kɛ Bakari Togola ni bɛ sɔn ka kɛ si kaso yɛrɛ a bolo Sphinx ka kuma do dɛ lemanaw l'indépendant fana kumana l'indépendant ta ye kunnafoni misɛnnin damadɔ ye an bɛna minnu walawala aw ye k'a jira k'a fɔ an ka balo sɔngɔ i n'a fɔ malo ni tulu ni sugaro ko caman bɔra olu sɔngɔ na gouvernement ye o kunnafoni lase o kɛra kunnafoni duman ye a jala k'a fɔ colonel Hassan Ag Fagaga lemanaw ko ale ye baara bila ka bɔ garde national kɔnɔna la Bamacima kɔrɔ don an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ale indépendant kelen kɔnɔ an bɛna an da don a la fana k'a jira k'a fɔ Jikɔrɔni para o mobili jɔyɔrɔ ko jɔyɔrɔ ko kɛlɛ de bɛ yen sabu syndicat min bɛ yen n'u kama ko Century olu ni dɔw bɛ ɲɔgɔn na a ko siratigɛ la ni gouvernement ma wuli k'u jɔ k'a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye don nataw la indépendant ye o kumaw fɔ Nouvelle Horizon fana kumana limanaw Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye M5 kura ali semasi k'olu bɛ fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma dɔwɛrɛ tɛ camancɛ fanga ɲɛmaaw bɛ kuntilenna min na sisan k'o ma bɛn nin jɛkulu in ma o de la jɛkulu min na a ye nin ye k'u ye kunnafonidilaw wele kunungo u k'a ma ko plateforme unie pour le Mali u ka fɛla tɛ dɔwɛrɛ ye ko jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka kuma minnu fɔ layiru la k'u ka olu bɔ o sira ma an bɛna an da don o la sisan k'o walawala a bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na a jala k'a fɔ maa dɔw bɛ yen n'u ye ŋanamu-ŋanamunan dɔw ye olu fana tɛgɛ tara 16e arrondissement maaw fɛ olu tun b'u yɛrɛ kɛ kunnafonidilaw dɔw ye i b'a wa kunnafonidilaw ka sɛbɛnw bɛɛ de b'u bolo minnu ni tɛgɛ kɛrɛw la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni les échos welewele limanaw ko ale Boubacar Diallo min bɛ an ka jamana kɔnɔna la nafolobatigi ko fɔ ko ale limanaw a bɛ n'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka tɔgɔ de tiɲɛ ko ka sababu kɛ sanuko kuma dɔ bɛ yen nɔ min n'a fɔra ko o bɔra Venezuela waati dun min ale Boubacar Diallo ye ko a kun tɛ ministère la wa a kun tɛ aéroport yɛrɛ baara la ko munna ale Boubacar Diallo tɔgɔ tan bɛ k'o tiɲɛ bi kunnafonidi sira dɔw kɔnɔna la ko de y'a fɔ limanaw an bɛna an da don o la sisan ka walawala aw ye an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn le soir de Bamako ye a kumana limanaw soir de Bamako ka kuma tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye président colonel Assimi Goïta limanaw min y'an ka kiiribulon tigilamaw ka baara daminɛ n'o ye san baara daminɛw ye san 2021 ani san 2022 a bɛ fɔ min ma ko rentrée judiciaire o baaraw kɛra kunungo a ɲɛmaaya tun bɛ colonel Assimi Goïta bolo ale min yɛrɛ kiiritigɛlaw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaa ye n'o chef suprême de la magistrature ye min ye jamanakuntigi fana don wala kunungo novembre kalo tile 18 san 2021 limanaw cour suprême ale jabalala Bamako yan nɔ a jala k'a fɔ colonel Assimi Goïta an y'a fɔ ten baara ninnu bɛɛ tun b'ale de ɲɛma sigi min filɛ nin ye a kunba ye mun ye o ye de limanaw an ka kiiri tigilamaw sariya tigilamaw ko don u ka jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nafolo minnu bɛ
nafolo ba minnu bɛ dilan maaw fɛ maa minnu bɛ yen ni u bɛ nafolo tiɲɛ ani ka tila ka ta ka taa di banbanci wale tigilamaw ma limanaw a fɔ min ma ko blanchissement de capitaux et le financement du terrorisme au Mali dɔwɛrɛ tɛ limanaw nafolo min n'a bɛ ta ka di banbanci wale tigilamaw ma i b'a sɔrɔ dɔw de ka jɛ jugu don a bɛ fɔ min ma ko blanchissement walasa o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na a jirala k'a fɔ ɲina rentrée judiciaire a bilala o de hukumu kɔnɔna la min ɲɛmɔgɔya tun bɛ an ka jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ale bolo limanaw a yɛrɛ kumana colonel Assimi Goïta ka kuma ninnu na a ka kumaw la limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ ni an ka jamana lajɛ bi limanaw n'i y'a ye banbanci wale tigilamaw kɛlen don ka san sɔrɔ i b'a sɔrɔ dɔ de bɛ u dɛmɛ walima dɔ de bɛ nafolo di u ma dɔ de bɛ u senkɔrɔma don do ko walasa banbanci wale ka kɛlɛ limanaw fo waleya in fana ka kɛlɛ o bɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ a sera sa limanaw sariya tigilamaw de ka wuli k'u jɔ a ko siratigɛ la sabu a baara bɛɛ lajɛlen b'olu de bolo a ko ni an ka jamana lajɛ bi min ye nin waleya in ye ka nafoloba cɛ walima ka nafolo yuruku ka taa di banbanci wale tigilamaw ma limanaw minnu ni olu bɛ tila ka kɛ jamana jugu ye a waleya a jirala k'a fɔ fɛn don sariyaw talen don a la an ka jamana kɔnɔ sariya gafew caman b'a la an ka jamana kɔnɔ yan ko nka a sera sa gafe ninnu baara ka kɛ n'a ye walasa min ye nin waleya in ye a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na wa a kana dan o fana ma colonel Assimi Goïta ka fɔ la ko an ka warimaraso minnu bɛ yan n'o ye banki n'a ɲɔgɔnnaw ye ko olu fana kan ka dɛmɛ kosɛbɛ sabu jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen de kan ka kɛ nin waleya in kɛlɛba ye sabu ni i bɔ kɛra kunnafoni dɔ kalama limanaw i ka maaw ladɔnniya maa minnu ni olu kan ka ladɔnniya k'a f'u ɲɛna ko aya ne sɔmina nin na yan nɔ a y'a lajɛ a ka na a sɛgɛsɛgɛ limanaw ko sɛbɛnfɛn caman kɔni b'an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye sariyaw ye min bɛ nin waleya in kɛlɛ ko nka limanaw kuma caman de kan ka dabila wa min ye baara de kan ka kɛ o la colonel Assimi Goïta y'a jira k'a fɔ nin ko ni fɛn min n'a kɛlen don k'an ka jamana segin kɔ kosɛbɛ ko n'i y'a ye Mali furadama a sen tɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ min ye ka nafolo yuruku walima ka nafolo dilan cogo fasugu dɔ la limanaw ka tila ka taa don jamana juguw bolo olu ka tila ka jamana kɛlɛ n'a ye ko n'i y'a ye ko jamana sen tɛ ka ɲɛtaa sɔrɔ bi ko nin n'a ɲɔgɔnna walew olu de bɛ ka san sɔrɔ sanko an filɛ nin ye banbanciya wale tile min na bi ko a sera sa limanaw sariya tigilamaw u ka wuli k'u jɔ nin bɛ se ka kɛlɛ cogo min na colonel Assimi Goïta a ka kumaw kuncɛli la a ko nin ko min ye senna min ye limanaw sariya tigilamaw a ko bɛɛ bɛ olu de bolo wa tulonkɛ t'a la dɛ jamana bɛ se ka basigi cogo min na u k'a lajɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma kiiri tigilamaw ko caman kɛra baara caman kɛra an ka sariya tigilamaw fɛ ko nka min tora halisa u ka dɔ fara jija de kan walasa min ye banbanci wale ye a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la cogo min na o la kumaw kun cɛra ni nisɔndiya dɔ ye colonel Assimi Goïta a ye kunnafoni duman dɔ lase min y'an ka jamana avocat ye n'o ye Baro di Mali ye k'olu ka so kura jamanaw k'o bɛna jɔ ka ban pewu ka di u ma o kuma fɔra tɛgɛrɛ fɔra o la kosɛbɛ min ye cour suprême yɛrɛ procureur général n'o ye Mamadou Timbo ye limanaw ale y'a baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye kiiri tigilamaw wele k'u k'a lajɛ u kana segin k'u boloda nin baara in na dɛ ko wa ko maaw minnu bɛ yen n'olu bɛ kuma lankolonw fɔ ka ɲɛsin kiiri tigilamaw ma k'a fɔ de ko sariya tigilamaw kɛlen don maaw ka bolokɔnɔfɛnw ye limanaw k'u ka baara kɛ u ka nin kuma ninnu u ka ninnu kɛ kɔfɛ kumaw ye kunnafoni filɛ an ye nin bɔ le soir de Bamako de kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn bɛ yen ni o ye le Sphinx ye ale kumana limanaw Sphinx y'a jira k'a fɔ ko min ye Bakari Togola ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa kɔrɔ limanaw Bakari Togola kɛ ye Bakari Togola kɔ bi dɛ limanaw ka sababu kɛ ko e ko a ma segin kaso yɛrɛ la wa sabu Bakari Togola a bɛ n'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ min y'an ka jamana kɔnɔna la Bakari Togola min ni limanaw a ɲɔgɔnna ka dɔgɔn cɛba min ye nin ye limanaw ni nafolo b'a kun fɔ k'a fɔ a to ten sɛnɛkɛla limanaw nin y'a ye an ka jamana kɔnɔ maa fɔlɔ min bɛ yen ni a ye sɛnɛ kɛ jamana kɔnɔ ka tɔgɔ sɔrɔ o la limanaw ka tila ka tɔgɔ sɔrɔ nafolotigiya la limanaw Bakari Togola a bilama ko nka a tɔgɔ fana yen bɛ ko wɛrɛ la n'o ye nafolo yuruku ye dɔwɛrɛ tɛ yɔrɔ a fɔra de ko miliyari 9 ni a kunkanfɛn n'o ye sɛnɛkɛlaw ka tɔnba ni o de ye kɔɔrisɛnɛnaw ka tɔnba ye olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'u ye nafolo in bila min ye a waati la Bakari Togola tun bɛ APK min ɲɛma ko nafolo in a tununa
ama don atara yoro mina yoro hakilla jigina mi Ibrahim Bokar Keita ale ka wati Sphinx ga kuma do de ko siga tala ko yurko min kera Ibrahim Bokar Keita ale ka wati la limana ko be jiya kurukara ta laje malila kabin mali yɛrɛ sigira ko ika gɛlɛ ka ɲɔgɔnna ye nafolo min tunna Ibrahim Bokar Keita ale ka fanga waati la min ko Bakari Togola limana ale b'o ma kofɔlenw cɛla maa min bɛ ni sɛnɛkɛla don yɔrɔ a ka gɛlɛ i ka ye an ka jamana kɔnɔ maa min bɛ sɛnɛ kɛ limana ko miliyari caman o bɛ k'a kunna an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ a jala k'a fɔ kabi san 2013 fo ka na Ibrahim Bokar Keita yɛlɛ fanga la min Bakari Togola ye ale b'a kɔ ko Bakari Togola limana waati dɔw la yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ a tun bɛ Ibrahim Bokar Keita lafasa fo a nana kɛ yɛrɛ limana a ko Ibrahim Bokar Keita ka fanga waatiw la ko maa minnu bɛ maa tɛ fɛ ka Ibrahim Bokar Keita ye fanga la limana ko o na o ye fo ka o bugunatigɛ limana kuma minnu bɛ yen n'olu fɔra don tɛmɛnenw la kana ye bi limana yɔrɔ fanga yɛlɛmafɛn Bakari Togola min ye nin ye a na kɛ ale de tɛgɛ tara k'a ye k'a fɔ hali n'a sɔrɔla ko a taara baya kɛ Sherifu Usman Madani Haidara fɛ yen limana ko nka o ma to sariya o y'a to dɛ Sphinx ka kuma don ko a jala k'a fɔ bi min ye nafolo irika min n'o ye miliyari 9 a n'a kunkanfɛn ko o de jalaki binnen don a kan ko wa ntɛnɛn natan yɛrɛ a ka kiri kan ka tigɛ ani a yɛrɛ nɔfɛ jama dɔw bɛ n'o ye Soloba Madi Keita ye ale yɛrɛ tun bɛ fédération régionale min bɛ sɛnɛkɛlaw n'o ye kɔɔrisɛnɛnaw tɔgɔ la Kitakaw fɛ yen a jala k'a fɔ nafolo min tunna u nɔ na limana a bɛ se miliyari 9 ani miliyɔn 400 ɲɔgɔnna de ma Sphinx de nin fɔ limana yan'an ka bɔ Sphinx kɔnɔ halisa ko yuruku dɔ fana limana a jala k'a fɔ vérificateur général an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ ale ye sɛgɛsɛgɛli dɔw kɛ min cakɛda min bɛ yen n'ale de bɛ ji di jamanadenw ma n'o ye SOMAGEP SA ye limanaw ka a jirala k'a fɔ a ka ca miliyɔn 76 ɲɔgɔnna ye o de fana taa sira ma se ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la SOMAGEP ale kɔnɔna la ka taa san 2018 san 2019 ani san 2020 o baaraw kɔnɔna la dɛ limanaw ko vérificateur général ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ a yira k'a fɔ cakɛda min filɛ nin ye ni a ɲɛmaya bɛ Samba Alhamdu Babi bolo u ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ o kɔnɔna la ko a nana ye k'a fɔ SOMAGEP limanaw k'u ye jalaki sɛgɛsɛgɛli min kɛra u nɔ na o ye k'a fɔ nafolo min filɛ nin n'a a dira u ma a tilacogo yɛrɛ filɛ nin o ye k'a fɔ ko miliyɔn 76 ani miliyɔn 400 ani sefa wari miliyɔn 400 ani kɔ limana o de taa sira ma se ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ a bɛ fɔ min ma ko IRVM ko miliyɔn 8 ɲɔgɔnna kun kan ka sara o kunkɔrɔ o ma taa a taa sira fɛ ka taa se miliyɔn 19 wɛrɛ ma o kun kan ka o ye baarakɛlaw ka kɛrɛfɛ sara ye n'o ye indemnité ye limana o fana ko o ma bɔ a sira ma ka taa se nafolo dɔ fana kun kan ka sara min ye foroba baarakɛlaw ye o bɛ taa se miliyɔn 7 ɲɔgɔnna ma fo ka taa se fana ko sɛgɛsɛgɛli dɔw bɛ yen nɔ ni o ye gafe dɔw ye olu fana kun kan ka sɛgɛsɛgɛ a jala k'a fɔ o gafe ninnu o bɛ t'i jɔ miliyɔn 2 ani kɔ la o fana ma se ka sɛgɛsɛgɛ ka taa se fana ko miliyɔn 28 dɔ bɛ yen nɔ o fana doni o kun ye sɛgɛsɛgɛli dɔ fana n'u kun kan ka da o baarakɛɲɔgɔn cakɛda dɔw kunna k'a nana ye k'a fɔ u ka jatekɛlaw n'o ye comptable ye o ma se k'o fana sɛgɛsɛgɛ ka se a dan na ani fana ko bolimafɛn dɔw bɛ yen limana olu sancogo o ma se ka ɲɛdɔn o fana taar'i jɔ miliyɔn 7 ɲɔgɔnna la ninnu de fara-farala ɲɔgɔn kan limana fo ka taa se miliyɔn 76 ma ko a jala k'a fɔ fana contrat dɔw bɛ yen nɔ n'o ye feere sugu contrat dɔw ye o bɛ t'i jɔ miliyɔn 2 ɲɔgɔnna na a n'a kunkanfɛn AKD limanaw ale de ni fasiri kɛ limanaw an ye nin bɔ le Sphinx ale de kɔnɔna la n'an bɔra Sphinx kɔnɔ an bɛ don indépendant ale fasiri sɛbɛn kuma na limanaw kuma damadɔ de bɛ indépendant kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ mobili jɔyɔrɔ min filɛ n'o ye parking ye a filɛ nin ye autogare min filɛ nin ye Jikɔrɔni para indépendant y'a jira k'a fɔ ko ni faamaw ma wuli k'a lajɛ ka don min ye syndicat min filɛ n'u k'a ma ko Century ani maa dɔw cɛ minnu sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni autogare kelen na yen nɔ Jikɔrɔni para ko don dɔ a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye dɛ o la k'a bɛ waati damadɔ bɔ sisan min ye bɛnbaliya limana u bɛ
syndicat des transporteurs routiers urbains et interurbains nous comme ko centri ani jikoroni para mado be no be coopérative de transport routier CTR olu ni ñonche ka sabo ke mobile joro ko wonna ko parking ale mobile joro ko de kodu olu la centri mawe kuna fundila wele ka ñefoli ke wala sa ku ka fela fo jamana den be se ka famia sora la chogomna o yere ka fola ko min bi talike direction de régulation des transports interurbains no de duba konala de manaw parking joro min be ajala ka fo min mobile joro ni o de kalfale do ni chakeda ina ko jiko ni para alibo de hukmu konala ko anake uye yoro do de laje ko di min be talike coopérative de transporteurs routiers no kama ko CTR o mama jiko ni para ali mobile joro la ka soro du de manaw ni jatemne ke centre ma lu ka fola jikorani para ale mobile joro na uka fola ko ni yoro imbo lu bulu de manaw abi samwa o bosisa mobile joro nga kai ka fo ka tlaka yoro wore boala ka o di ma wore ma odudu oludu de manaw yoro imbo lu bulu wa saradi wa sara kalo ko wa ko CTR ma wi ba so ma ngu chela o Burkina be dawdi ko wa mobile tu bolo yoro du mobile joro di parking lo o ka e ka fo ko yoro kata yoro di mama dore te ka ke firike yoro wal ma butiki wi ka so du mobile dawra mobile joro di kama imana otogar kon fo di mana o mobile joro di o centre nyama me fudi keitai ako yoro mini limana ajala ka fo samwa ube yoro ina ko gele afo kuntala konga ko kabi direction de régulation des transports interurbains ale nana isendo ko ina ka yoro taka di ka do fusa do ka do yoro be di do ma ka so do mobile jorote limana ko de kemle ti nyoyen bi olu ni nyonche o de la mi centre mo ye fo de keta o ko ye kuna fundila wele ka se ko ka nyefolike waka jamana nyama fana la dunia ko sendo ni ko la jona note limana dondo akana taka bulu danke ni ene bana yo fo ali ene bana kilin konna la limana jamana fama wi kuna foni doka bi ka jira ka fo ko gouvernement limana ko aye sono mi temetike uka aye da fen chama sono ka nga jamana konna la ya o tare do de limana gouvernement ko mi malu klokeli dorme bi wuro fla atite moka o mi tulu litre kili o ye dorme keme fly o suguru klokele dorme keme ni femba sabaye gouvernement ko ni sogo mun fole fleni e mena ko teme kana ke muka o de la sera mu no décret awara ministre so mi fangablo mi be nale de banga jago ko ni izuni ko kuna ale de ni shariata ka jira ka fo ko angoro ferelaw ni detail ferelaw ikira malo ferelaw ikira tulu ferelaw ikira balo wera ferelaw wal ma bagambalo e mena anga jamana kona la son kon be sonala limana minnu fole fleni ikana teme oka o de la ajalla ka fo hali min bi talike malo min be nuka mako ri brisure non parfumé limana o bore no ye kilo biduru o ye drone wasabaye o kilo biduru o min ye détail anya fote drone biodon fla o teme oka o min bi talike duru tulu min namba dun limana ajala ka fo sefawari wa sabani kemenani o fana titeme oka o ye o tulu bidon 20 litres bidon o ni jatemne ke ni bo fere litre kemafla o fana manga teme oka o mi suguro sa suguro bore kilo biduru sefawari wa nani ani keme duru o fana manga teme oka yo kilo biduru o suguro kilo kene limana o bedi sanekelo ma drone keme o ni ani o mana boyno suguru bore limana o fana ko anya foto o fana titeme wa nani ani keme duruka o kilo ko yi keme yi o kaso du limana o ka kumika fere mawma keme ni muga wala keme ani durame tan o ko ma buru fana buru mi nambo san limana ko buru kala fitini durame muganduru kala kumaba durame biduru ni sonwe goma ko sonami ni foi manga faraka ko shara mimbe no ni nyangni kaka limana mama be ke do faraka o ino shara mi kan direction générale de la police
direction de la gendarmerie nationale limana olu de wulle do ko jo mama tege tarala limana ko ena nyangi ini nyangi ni ngaka yana ngabo ni bana ko nala limana ajala ka fo colonel Hassan Ag Fagaga ni ma ko fele mami nale be army la nga limana ajala ka fo ko yi walan seme ka bo krengala garde nationale ale konnala nimbi talike kuna foni boraka bi arabate meni nouveau kalot le temps ani wolonfla nimbi anga jamana kontiki colonel Assimi Goita ale rede shariata ka jira ka fo ko ni Mali armée tchela Hassan Ag Fagaga ko ate armée tchela ble ka sababu ke ko imbe ayere de kunka odela Hassan Ag Fagaga ambi wati me ko sisan akila jigna limana autorité intérimaire mbe kidal ale de be o nyamayama kasoro dun jore mini ati dima kasoro i finitigi wala indépendant nga fola limana rébellion min kera noy bamachi wala min kera 1990 ni Hassan Ag Fagaga akumbo mawchela noy colonel ni ani yad agali ni bela jeli kumbe bamachi wala la wati ko ni jatimne ke yoro as ani fana Ibrahim Ag Bahanga ale retura strabanga kasarala samba fla ani tan ani kilin watiula Fagaga ale yera samba fla ni woro ani samba fla tan fla wulika jom nkira bamachi wala tilama fe maliko nala yano akumbola ko mars 2017 samba fla tan wulo fla de la benka 7 Bruno Blala ni jala ka foko autorité intérieure kana siki jamana fambela jelefe mi Hassan Ag Fagaga ay kodo bamachi walila ayre ka fola ko ay kodo hali yad agali nuna olumini ni alemi yere nale bamachi wale nyema kulu bayibi ka jira ka foko hala kungo ka bi sharia mi labato nga jamana kono Hassan Ag Fagaga ko asente ni shila ko ngako colonel Hassan Ag Fagaga limana ko a kumbe garde nationale de la ko a bora ola ay barabe kuna foni fle ay nimbo l'indépendant ale konnala limana nambora l'indépendant kono ambi domini nouvelle horizon ale face de sema kuma fla de be nouvelle horizon kono bi folo limana ajalla ga foko ni jakulu kura do mi na bala singa plateforme unie pour le Mali ko ni kuna fondila wi barula sigi kuningo ajala ka fo ni kuna ni jakulu bami ni ma bise ka fo re ko M5 wera de boto flani na ani Imam Mahmoud Diko ale ka jakulu no semasi ko no de farale flani nyonga limana wala saka u fela fo jamana famawi yoro amate metle flaka sedawe nyangni be anga jamana marabauka o mateme tle damanoka ajala ka foni jakulu bami ni limana na abise jakulu binani ani kelin konama olu de farla nyonka ko ni association et sympathisants Semas de l'imam Mahmoud Diko ko no fana bolo de binyogon bolo dawrete limana ka coordinateur général no Ibrahima Kebe ana ato wa jira ka foko bi loko ngeme ka min jatimne odi ka fo jamana nyama kelenu ka laydu ta jamana denye limana o kera bamachi wali kelali yo o kera gelea mimbe jamana kono o kera kalanko yo o kera kenya ko yo o kera gelea kartata tam yerabi mali kono na sinde ka ban mi plateforme unie pour le Mali o ya jira ka fo ko bu fe ka jamana nyama di hakila jigi ka fo ko laydu minu ya ta jamana denye ko laydu nun tika bo asrama ka fola ko abseka fam chogodi anga jamana senekero ba no nyona office du Niger ko nay ko bi ko bamachi ma keleno ka o ke daga yoro yi wani ala kan gishi e mana ko ni office du Niger nali na ke bamachi ma ka waliju kero yi hali senet seka ke mali re durante de e mana ko farafina bela gele de ba akollo soro ni Ibrahima Kebe ale ka fola to jatimne ke mi Semas ale coordinateur ni Youssouf Daba Jawara ale ajira ka foko olu fela ni ko kabisa 1991 ni démocratie fanga na jamana kono limana no oye jamana de be yamaria ni ma ija jamana kono iko fo ka soro du dogal matala odi la ko fola ko minde sena ni wati na no assise nationale de la refondation ko assise nationale de la refondation ko olu kon fe limana fin de ni kula ngolodo wa bara mini na fa fodi tina kala jamana konala ka fola ko be mi fo jamana mi mawi ko la je jona
layidu min tara diɲɛma ɲɛkɔrɔ n'o de ye ko kalataw baaraw kan ka kɛ février kalo la u ka waati fɔ joona kalataw bɛ se ka kɛ ka bɛn ni o ye cogo min na wa fana limanaw nin jɛkulu a jala k'a fɔ politikitɔn minnu n'o ye cadre d'échange pour la réussite de la transition ye olu fana hakilila min ninnu hakilila ye kelen wa ko k'u bɛ nin plateforme ko b'u dɛmɛ u ka baara la yanni ka bɔ nouvelle horizon kɔnɔ limanaw ko nin ye yurukuyurukuma dɔw ye minnu bɛ yen ni u b'u yɛrɛ kɛ kunnafonidilaw ye ko 16e arrondissement maaw k'u filɛ nin ka tɛgɛ kɛ u la u taara mun sɔrɔ u bolo limanaw kunnafonidilaw bɛ baara kɛ ni sɛbɛn minnu ye n'o ye carte nationale de presse ye wa ni fana min ye ORTM maaw jabaranisoba olu ka bugunnatigɛ sɛbɛn u bɛ baara kɛ ni sɛbɛn minnu ye k'u taara o de sɔrɔ nin ma kofɔlen min bolo o de la 16e arrondissement n'o ye polisiso min bɛ 16e tɔgɔ la k'u filɛ nin ka ni kunnafonidila kolo ninnu minnu bɛ yen n'u ka baara bɛnnen don ka kunnafonidilaw ka sɛbɛnw ta ORTM maaw ka carte de presse ani kunnafonidilaw ka carte de presse limanaw ka sɔrɔ k'a fɔ de k'u bɛ baara kɛ n'a ye ninnu yɛrɛ u nana cogo di commissaire Yaya Ɲambele ale min bɛ 16e arrondissement kunna ale n'a ka cɛdenw a na kɛ mécanicien dɔ de bɛ yen ale a na sotibakaw fɛ yen ale tun bɛ bolimafɛn dɔ de kɔnɔ n'o ye mobili dɔ ye mobili min ye 16e maaw ye u kɛlen kɔ k'a gɛn waati min na min ye a ye siraba kasara dɔ de sɔrɔ a taara ka mobili to siraba sanfɛ min ye kunnafonidila kolo ye n'o ye Ibrahima Soye ale de nana sa ka n'a fɔ k'ale ta ye mobili ye k'a b'a ta o de la ani polisiw ɲɛ dara ɲɔgɔn kan ye u ka sɔrɔ ka a ɲininka a dalakan na limanaw fo ka taa ye k'a fɔ ko a kɛmɛ k'i yɛrɛ kɛ kunnafonidila ye u kɛlen kɔ k'a sɛgɛsɛgɛ u taara kunnafonidilaw ka sɛbɛnw de sɔrɔ a kunna u kɛlen kɔ k'a ɲininka a ko ale kɔrɔkɛ de ye kunnafonidi sɛbɛn in dilan ka d'a ma u y'u taara u fana minɛ u taara sɔrɔ limanaw carte de presse o wɔɔrɔ o de dilanlen don u bolo limanaw u b'u yɛrɛ kɛ kunnafonidilaw ye walima u bɛ taa don maaw kan k'a fɔ aya ne ye kunnafonidila ye ka wari minɛ maaw bolo walima ka tila ka maaw n'u hakiliw cɛ limanaw ka sɔrɔ k'u magow ɲɛ ka taa n'u sen fila ye nka ko commissaire Yaya Ɲambele ale filɛ nin ye k'a ba ci ka b'u la sabu u bɛ baara min kɛ kunnafonidilaw tɔgɔ la limanaw nin n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ sen na dɛ u bɛ anw kunnafonidilaw tɔgɔ tiɲɛ i b'a sɔrɔ u bɛ taa don minisirisow ni baarakɛyɔrɔbaw la k'a fɔ n ye kunnafonidila ye ka sɔrɔ ka wariw ni fɛn caman minɛ limanaw ka sɔrɔ ka kunnafonidilaw tɔgɔ tiɲɛ k'a fɔ ko nin ye kunnafonidilaw ye a ko dalen filɛ kɛnɛ kan nin dɛ kunnafoni filɛ an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de kɔnɔna la an bɛ fasiri kun cɛ teliya la ni les échos ye limanaw écho kumana ɲininkali kɛlen don ko yalima jɔn de bɛ fɛ ka min ye Alu Bɔkari Jalo limanaw ka tɔgɔ tiɲɛ ABD ni jateminɛ kɛ ko Alu Bɔkari Jalo a jala k'a fɔ ko sanuko kuma dɔ de bɛ yan sanu min na jala k'a fɔ ko o bɔra Venezuela yɔrɔ kunnafoni sɛbɛn dɔ bɛ yan n'u k'a ma ko journal l'Express de Bamako ale ye kunnafoni bɔ ka bin n'o kalo tile 10 tɛmɛnen san 2021 kunnafoni kɔnɔna la limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min ye Venezuela jamanakuntigi Nicolas Maduro ko ani Alu Bɔkari Jalo olu tɔgɔ bɛ ko in na k'a fɔ ko aya sanuko kuma dɔ bɛ sen na ni ye jateminɛ kɛ l'Express de Bamako ko a ka kunnafoni kɔnɔna la dabaliban kɔni kɛra k'a ye Alu Bɔkari Jalo ale min kun tɛ aéroport baara la a waati ministère jɔyɔrɔ t'a bolo directeur tɛ k'a fɔ de ko i bɛna tɔgɔ don fɛn na cɛ min bɛ bi jamanaw na a kunna nafolo limanaw a bɛ ka jamanadenw dɛmɛ n'a ye kɛnɛya sira kan balo sira kan ji di adamadenw ma limanaw ADP Maliba o denfa don limanaw k'a ye k'a fɔ ko maa yɛrɛ de i tɛ se ka kɛ k'i bɛ i kun bɔ jamana ko la ni dɔ ma bɔ ka i tɔgɔ tiɲɛ k'i tɔgɔ tiɲɛ diɲɛma ye o ko de filɛ nin ka ɲɛsin Alu Bɔkari Jalo ma a ko nka limanaw maa maa bɛ k'i ye nin ko kɛ ale ni sariya de b'aw bɔ ɲɔgɔn na kunnafoni filɛ an b'a bila yan nɔ ECHO ale de y'a fɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala sɔnna.